ka bela jelen fo ka bela jelen waliɲuman bi ye araba ye novembre kalo tile 30 sanba fila ni mugani fila ni an ka donkibaru waati sele bi donkibaru kɔnɔna la jamana ɲɛma min bɛ tali kɛ a bɛ fɔ min bɛ ko rapport du vérificateur général n'o bɛ tali kɛ dungo juguya min ni o kɛlɛli o baarakɛyɔrɔ don ayiwa olu yɛrɛ kɔni taara u ka n'o ye sɛbɛn ye san 2021 ta k'a di jamana ɲɛma ma an bɛna an da don fana la ka fara o kan Bamakɔ misiriba yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a bɛ waati damadɔ yɛrɛ kɔni bɔ min ye sojɔ ye o kɔni o b'o kɔnɔna la kumaw kɔni olu cayara nka an bɛ waati min na minisiri min ka baara bɛnnen bɛ diinɛ ni ladalakow ma ale kɔni ye bataki ciw ma bataki min b'a jira k'a fɔ baara min bɛ ka kɛ bi ka se ka o baara ninnu k'a bɛɛ lajɛlen kɔni jɔ halisa an bɛ to Mali kɔnɔ Faransi olu ka maaw kɔni dɔw minɛra Mali yɛrɛ kɔni na bari ka d'a kan ko u sɔrɔla wali jugu yɛrɛ kɔni na nka Faransi jamana ɲɛmaaw olu y'a jira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni ka maaw minɛra nka Mali ɲɛmaaw ko ayiwa k'u kɔni u dira kiiri tigilamɔgɔw de ma yaasa ka se ka ɲininkali k'o k'u la cogoya min na an bɛna da don la an ka walawalali kɔnɔna la ka fara o kan an bɛ taa jamana kɔ kan farafinna farajɛla n'a ye kibaruya min sɔrɔ an bɛ sɔrɔ ka don n'olu ye an ka walawalali kɔnɔna la. ina ko an y'a fɔ cogoya min na ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn jamana ɲɛma ka bɛn ni novembre kalo tile 29 ye san 2022 a kɔni min bɛ tali kɛ vérificateur général la ni ale ka wulikajɔ baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen bɛ ayiwa jamana ka sɔrɔ min bɛ n'o bɛ dunna jamanaden dɔw fɛ ka dunko juguya ka se ka o kɛlɛ cogoya min na i b'a ye k'a fɔ a yira k'a fɔ jamana sɔrɔ ayiwa a kɔni tɛna du maa si den kelen yɛrɛ kɔni fɛ tuguni o de kɛra Asimu Goyita n'o ye jamana ɲɛma ye ale yɛrɛ kɔni hakilina ye o de kama wulikajɔ olu kɔni bɛ sen na yaasa ka se ka dunko juguya k'o kɛlɛ cogoya min na o kɛlɛli sababuya la ayiwa baara minnu kɛra ka bɛn ni san 2021 ye ayiwa o sɛbɛn de kɔni o taara da jamana yɛrɛ kɔni ɲɛma yɛrɛ kɔni ɲɛkɔrɔ a k'o donna nataw la maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni tɔgɔ bɛ sɛbɛn in kɔnɔ ko kiiri tigilamɔgɔw olu bɛna wuli ka se ka o baara kɛ yaasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na jamana ka sɔrɔ o bɛ se ka sigi jamana wagani kɔnɔ cogoya min na ka bɔ yen an bɛ taa Bamakɔ misiriba yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ni waati tɛmɛlen na i bɛna ye k'a fɔ gɛlɛya dɔɔni kɔni o bɛ misiriba yɛrɛ kɔni kɔnɔna la bari ka d'a kan jɔli dɔ n'o o ye so dɔ jɔli o kɔni o yera Bamakɔ misiriba yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa min n'o o ma bɛn Bamakɔ sigida min n'o o ye sigida filanan ye ni a bɛ fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la commune de o kɔni a ma bɛn a sifinnaka dɔw ma olu kɔni bɔra ka se ka u ka dusumakasiw ka se k'olu yira olu siraw fɛnɛ fɛ i b'a ye minisiri min ka baara bɛnnen bɛ an ka diinɛ ko ni ladalako olu bɛɛ lajɛlen ma ale fɛnɛ ye laseli kɛ laseli min ni a tɛgɛnɔ bilala a yɛrɛ kɔni ka secrétaire général fɛ n'o ye Tumani Sangare ayiwa min kɔnɔna la bataki don a b'a jira k'a fɔ baara minnu ni olu daminɛlen bɛ misiriba yɛrɛ kɔni kɔnɔna la bi an bɛ waati min na ayiwa hali n'o y'a sɔrɔ maa dɔ de bɛ ka baara ninnu yɛrɛ kɔni kɔkɔrɔma don ayiwa ko ka se ka baara ninnu k'a bɛɛ lajɛlen kɔni jɔ o kɛra minisiri yɛrɛ kɔni ka bataki ye ka ɲɛsin n'o ye misiriba a bɛ fɔ min ma a régisseur ale yɛrɛ kɔni ma halisa an bɛ to Mali kɔnɔna la minnu ni olu yɛrɛ kɔni minɛra walejugu yɛrɛ kɔnɔna Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa bari ka d'a kan olu kɛra min ye maa jugu ye minnu bɛ walejugu ani gɛlɛya jugu ta ka se ka maliden nanamasumaworo yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ nka Faransi jamana ɲɛmaaw olu y'a jira k'a fɔ ko olu ka jamanaden dɔw kɔni minɛra Mali la nka Mali ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ ayiwa u kɔni u welela ka se ka u dalasumusumu k'u di kiiri n'u y'a sɔrɔ u kan ka di kiiri tigilamɔgɔw ma k'u do olu ma ka bɛn ni u ka walejugu ye ani a bɛ fɔ min ma ko ɲɛnɛminifɛnw ni o ye dɔrɔgumafɛnw ye olu yɛrɛ kɔni jagoli Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la Faransi jamana ɲɛma u y'a jira k'a fɔ olu kɔni ye kunnafoni sɔrɔ u ka lasigidenso min yɛrɛ kɔni o bɛ yan ni o ye u ka ambassadeur yɛrɛ kɔni ye ayiwa min ni o b'a jira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni ka Mali jamanaden dɔ kɔni minɛra Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka u y'a fɔ u bɛ ka ko in kɔni k'a bɛɛ lajɛlen lajɛ ji ɲɛma jɔlen na ayiwa min ye tɛnɛndo ye minisiri min ka baara jɔlen bɛ lakana yɛrɛ kɔni ale ni lakana de baaraw bɛɛ lajɛlen ma ale kɔni y'a jira kunnafoni dɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa min kɛra finitigi ye olu ye wulikajɔba kɛ ka bɛn ni karidon ye o de kɛra sababu ye maa dɔw n'olu kuntalen bɛ tacoyi la ayiwa nin bandi jugu ninnu bolo yaasa olu bɛ se ka bila cogoya min na ni o kɛra musabu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a bɛ t'i jɔ maa ta ɲɔgɔnna si la muso 3 ale ni denmisɛn ayiwa 6 o de muso denmisɛn 6 o de kɔni tun bɛ ko in na nka olu yɛrɛ kɔni kana sera ka bila i b'a ye k'a fɔ min ye walejugukɛla ninnu ye olu bɛ t'u jɔ maa 4 na a yira k'a fɔ Faransi
di franco sénégalais ma kele français yɛrɛ kɔni français fila b'a la ayiwa fo ka taa se min bɛ tali kɛ franco malien n'o ye faransi malien dɔ masa dɔ ye faransika ye ayiwa olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ b'a la ayiwa kunnafoni kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni minɛra bari ka d'a kan u tun ye tacoye kɛ ni opérateur économique na n'o ye sɔrɔ bosobaga ye a ka denbaya yɛrɛ kɔni na ayiwa n'o kɛra ka bɛn ni min bɛ tali kɛ novembre kalo tile 18 san 2022 u yɛrɛ tun y'a ɲini min bɛ t'i jɔ miliyɔn 900 ka se ka o d'a ma cogoya min na n'a bɛ taa euro wari miliyɔn 1 ani wari miliyɔn 1 ni ba 37 ɲɔgɔnna si la euro wari yɛrɛ kɔni na ayiwa n'o o tɛ olu yɛrɛ kɔni ka dɔrɔku jugu ninnu ka se ka o kunnafoni kɔni di olu ma yaasa olu yɛrɛ kɔni tɛgɛ bɛ se ka da u ka dɔrɔku ninnu kan cogoya min na ka bɔ yen an bɛ taa jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la burkina ale ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ burkina jamana ɲɛmaa kɔrɔ min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni ale yɛrɛ kɔni ye Blaise Compaoré a yira k'a fɔ novembre kalo tile 29 san 2022 ayiwa i b'a ye k'a fɔ ko caman ye kunnafoni bila ko min bɛ Blaise Compaoré ka ale yɛrɛ kɔni taɲara nka kunnafoni b'a yira k'a fɔ ni hakilina yɛrɛ kɔni o tɛ tiɲɛ ye nka dɔw fana tila k'a d'a kan k'a taara furakɛli la dugu min bɛ k'o ye Douala ye ayiwa kunnafoni b'a yira tuguni k'a fɔ o fana tɛ tiɲɛ ye nka bi an bɛ waati min na Abu Dhabi Blaise Compaoré n'o ye burkina jamana ɲɛmaa kɔrɔ ye n'a sigilen bɛ Côte d'Ivoire ale yɛrɛ kɔni taara min ye ayiwa Abu Dhabi jamana de kan yaasa ka se ka taa ka kɛnɛyaw olu baaraw kɛ an bɛ taa Qatar an bɛ waati min na Allemagne jamana olu yɛrɛ kɔni bɛna gazi sɔrɔ ka bɔ Qatar yɛrɛ kɔni yɔrɔ la baara min n'a bɛna kɛ san 15 baara kɔni ye Saad Sarika Al Kabi ni ale ye Qatar yɛrɛ kɔni ayiwa kuranko o minisiri o yɛrɛ kɔni ye ayiwa ale ni Ryan Lance ni ale bɛ tali kɛ baarakɛyɔrɔ min bɛ yen nɔ n'o ye Coco Philippe ye ayiwa olu kɔni ye ɲɔgɔn ye sen yɛrɛ kɔni fɛ kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni ɲɛkɔrɔ ayiwa min n'a kɛra Douala yɛrɛ ka se ka laseli kɛ ka bɛn ni novembre kalo tile 29 ye o kama u y'a jira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni bɛna fara Allemagne kan bari ka d'a kan an bɛ waati min na gɛlɛya min bɛ diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na ka bɛn ni n'o o ye tajiko fo ka taa se gaziko ta o yɛrɛ kɔni fanfɛla ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la min n'a bɔra Ukraine ale yɛrɛ kɔni kɛlɛ yɛrɛ kɔni na o kama Qatar jamana olu kɔni ye laseli kɛ min ye tarata don ye ka bɛn ni novembre kalo tile 29 san 2022 ayiwa olu kɔni ye bɛnkan sɔrɔ bɛnkan min ni a bɛ tali kɛ gaziko la ka ɲɛsin Allemagne yɛrɛ kɔni ma san 15 u kɔni bɛna gazi ka se ka o di Allemagne yɛrɛ kɔni ma baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna daminɛ ka bɛn ni san 2026 yɛrɛ kɔni o waati ye i b'a ye k'a fɔ ayiwa bɛnkan in kɔni sɔrɔla jɛkulu fila ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Qatar Énergie fo ka taa se min ye compagnie américaine Coco Philippe ye olu yɛrɛ kɔni bɛna u se ani u damayira ka se ka o yira min ye gɛlɛya jugu min bɛ Allemagne jamana kan fo ka taa se nanzara jamanaw olu tɔ yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kan ka bɛn ni kɛlɛ min n'o bɛ Ukraine jamana yɛrɛ kɔni ale ni Russie ni ɲɔgɔn cɛ ka bɔ yen an bɛ to halisa min ye arabu jamana yɛrɛ kɔni kan Cristiano Ronaldo ni ale yɛrɛ kɔni bɛ senna dolanci o ɲɔgɔn ye ba min bɛ senna wa o kɔni a n'a ka jamana u bɛ yen nɔ nka bi an bɛ waati min na a kɔni tun bɛ dolanci club min na o de ye Manchester United ye nka a yira k'a fɔ Cristiano Ronaldo ale yɛrɛ kɔni bɛna min ye ka se ka taa min ye dolanci club wɛrɛ la ni o wari yɛrɛ kɔni san o san a tɛgɛ bɛ da wari min kan ayiwa Sterling n'o ye Angleterre yɛrɛ kɔni wari ye o bɛ t'i jɔ min ye miliyɔn 173 ayiwa 173 millions de livres sterling san o san ayiwa o kɔni o kɛra contrat ye min ye balontan yɛrɛ kɔni hukumu kɔnɔna la min ni a bɛ to tariku yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ni ne fɛnɛ bɛ dan sigi an ka bi n'o ye kunnafoni sɔrɔlenw na tuguɲɔgɔn min n'a b'olu kɛ a ka se k'olu jidi ni yeli vision ye ayiwa k'an ka diya ninnu cari diɲɛma bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na ayiwa an bɛ sɔrɔ sira olu ye diɲɛ donna sira kuraw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Facebook fo ka taa bila YouTube la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo tuguni ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ